haraba ka kɛnɛ in jara kojugu cɛ a y'an kɛ bamakɔka de wa an kun ye ɲumanlakaw ye mɛ an kɛra bamakɔ ye fɔlɔ kuwa nin marazi parce que an kun ma deli ka bamakɔ marazi manifeste ka se nin niveau bɛɛ la cɛ an ye cortège ka mobili boli ka karamɔgɔw suit cɛ ka pan ka puruti kɛ mɛ inshallahu kɔɲɔ in maninkaw minnu ma sɔn ka na nin kɛnɛ in kan aw tɛ nimisa ko la ka nin bɔ o tɛ tiɲɛ ti bɔn k'i lase ɲumanlakalu ma minnu ti i bolo don ali kɔnɔ k'i ban ka na an ye kɛnɛ dumanba nin kan sisan o position min fana bɛ yen wagati ma nɔgɔ o de y'a to dɔw ma bɔn o ma bali i ti hɛrɛ ne dunna sa in parce que kundi a tɛrɛ ti ne dasi yɛrɛ kɛ dɔɔnin wagati ma nɔgɔ yɛrɛ yɔrɔ gɛlɛya de bɛ mali kɔnɔ o de bɔn ni ne y'a faamu ɲumanlakaw a bɛna fɔ mɔman bɔ de y'a to aw mana o tuma ala ka mɔman ko in nɔgɔya bani yɛrɛ tun kan ka na mɛ an ma ye o bani mana o tuma a kɛ ta kojugu de i ma an bɛ fɔ bamakɔ wala moribo ministère de l'éducation a ye mémorial moribo keyita an bɛ ministère fana kɛrɛfɛ a y'a ye jama baden de bɛ jama baden u ka fini in yɛrɛ ninnu ka fini yɛrɛ a don u b'a fɛ ka kɔɲɔmuso yɛrɛ supprimer sa u b'a fɛ ka kɔɲɔmuso supprimer ne yɛrɛ dabali ma bɔ